Poku kunyasi banyagara dugu yɛrɛ kan ka sabu kɛ banbagatuw ɲasiranya ye. Ayiwa aw bisimilai an ka bi kibaru kɛnɛ kan. Kibaruya sɔrɔ kala dunna ka yira k'a fɔ ko nin y'a dɔgɔkun 3 bɔ ɲɔgɔn kɔ ye. Min ye Banyakara kɛrɛfɛ dugu ye kɛrɛnkɛrɛnna a commune dɔw la ko yen dugulamɔgɔ caman bɛ ka bɔ u sigiyɔrɔ la ko k'u kunyasi Banyakara kan ko ka sabu kɛ jatigɛ wale lakanabaliya ale kɔni ɲɔɲalen don an ka jamana camancɛya fan fɛ. O sen fɛ min ye Banyakara lamini ye ko an bɛ wagati min na bi yen kɔni gannen don. Min ye sibiri tɛmɛnen ye utikalo tile 5 a yirala k'a fɔ Bojo mara la ni ale kɔni bɛ Dunkombu kɔni commune na n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ Banyakara sanfɛ. A yirala k'a fɔ ko banbagati wale dɔ kɔni kɛra ye. O waleya in senfɛ min ye maa 15 ye ko olu kɔni fatura. Maa 2 fana kɔni tun bɛ yen nɔ ko olu kɔni joginna kosɛbɛ. Ayiwa o senfɛ ni banbagati wale in kɔni kɛra min yɛrɛ ni lamini dugu mɔgɔ ninnu ye u caman y'u ka minɛn kɔni ta k'u ɲasi Banyakara kɔni kan ko sabula ko lakanabaliya u sirannen don ko dugu dɔw yɛrɛ la min ye jatigɛ wale tabaw ye ko u bɛ taa k'a f'u ye ko n'u nan'u sɔrɔ yan ko u bɛ dugu bɛɛ lajɛlen kɔni jeni walima u bɛ bingani wale kɔni kɛ yen yɔrɔ kɔfɛla u bɛ taa o senfɛ ni attaque in kɔni kɔnɔna la min ye Moti yɛrɛ kɔni gouverneur ale wulila ka se ni kɛnɛ kan ka taa a ɲɛ dɔn ni attaque yɔrɔ in na ani k'i kunyasi Banyakara CSRF kan ka taa bɔ banabagatɔ ye ka taa kɛnɛya da u kɔni ye a y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɔni tɛna to tan ko sabula baaraw bɛ senna walasa banbagati wale min bɛ yen u bɛ se ka ban cogoya min na ayiwa an b'a yira k'a fɔ min ye so ye fana commune ale ni sofara fanfɛla ko ye mɔgɔ caman fana bɛ ka boli ka bɔ u ka dugu la ko ka sabu kɛ ni jatigɛ wale ninnu kɔni siranya ye ayiwa Banyakara ale la lamini ani banga kɛrɛnkɛrɛnna an ka jamana yɛrɛ camancɛla fan fɛ ko lakanabaliya ale kɔni ɲɔɲalen bɛ yen wa yen dugulamɔgɔw kɔni bɛ ka welewele bila an ka autorité maaw ma u ka fɛɛrɛ kɛ walasa u bɛ se ka to u ka sigidaw la cogo min na u y'a yira k'a fɔ ko se foyi kɔni t'ulu ye ko ka boli ka bɔ u sigidaw la ka taa yɔrɔ wɛrɛ la ko ka sabu kɛ ni makɔfɔlen ninnu kɔni ɲɛsiranya ye ayiwa hali bi o senfɛ min ye Cheikh Umar Toloba ye ale yɛrɛ wulila ka welewele bila min ye an ka autorité maaw ma walasa u ka dɛmɛ don nka anw ne an ka jɛ ka Cheikh Umar kɔni lamɛn a bɛ ka nin kuma ninnu kɔni lase an ka todunkan na. Assalamu alaikum ne balima malien an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye bi le 6 août 2023 an bɛna adresser Mali autorités la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Assimi Goïta k'a ɲininka ka da kan an delila ka nin ɲininkali sɛmɛ i bɛ k'a la Ala ka hinɛ a la n'a y'a sɔrɔ anw ye maliens ye n'a y'a sɔrɔ min bɛ fɔ Mali constitution kɔnɔ ko un peuple un but une foi ne o kuma ye tiɲɛ ye vraiment dɔ kɛra dɛ puis dɔgɔ mɔgɔw sɛgɛnna puis dɔgɔ mɔgɔw ɲanina i bɛ ka wagati la a fɔra ɲɛna ko n'an ma i bɛ ka gɛn n'an y'an sigi i bɛ ka lajɛ san 1 san 2 nin kɔfɛ k'an bɛ tunu ka bɔ Mali la pewu o kama an bɛɛ wulila yan ko changement nana changement nalen diɲɛmɔgɔ wulila Mali autorités contre la n'o ye Assimi Goïta ka mɔgɔw ye an ko n'an bɛ lakana de sɔrɔ an pɛrɛnnen don ka fɛn bɛɛ accepter an pɛrɛnnen don ka fɛn bɛɛ kun walasa an ka lakana sɔrɔ o de kama an taara embargo la maa min bɛ guerre kɔnɔ n'i ko ka taa embargo la o bɛ guerre 2 de kɛ an ye guerre 2 kɛ Mali autorités kama walasa an bɛ se ka lakana sɔrɔ o embargo de kɔfɛ jalasagiw kɛra o embargo de kɔfɛ sɔngɔw kɛra o embargo de kɔfɛ kani bɔnsɔnw kɛra o embargo de kɔfɛ an ka école ma dayɛlɛ o embargo kɔfɛ an ka sugu tɛ ka se ka jɔ o embargo kɔfɛ an ka siraw bolo kelen don tuguni a fɔra an ɲɛna ko ONG française fɛn bɛ Mali kɔnɔ k'a bɛɛ ka datugu hali n'a y'a sɔrɔ ONG de tun bɛ ka anw dɛmɛ dɔɔni ka se k'an musow furakɛ olu de tun b'anw dɛmɛ k'an ka banabaatɔw furakɛ olu de tun b'anw dɛmɛ ka fɛn caman kɛ an ko Mali autorités kama lakana kama an bɛ sɔn ka ban a la an mago tɛ sira la an mago tɛ fura la an mago tɛ foyi la lakana kɔ o kama an bɛ sɔn ka ban ONG ninnu na o kɔfɛ a nana fɔ an ye ko MINUSMA ko a b'a la MINUSMA ko ni MINUSMA y'a kɔ don an ma ko an bɛ hɛrɛ sɔrɔ an ko n'a bɛ ten MINUSMA hali n'a y'a sɔrɔ i bɛ pont jɔ an ka yɔrɔ la hali n'a y'a sɔrɔ i bɛ goudron dilan an ka yɔrɔ la hali n'a y'a sɔrɔ i bɛ kɔlɔn sen an ka yɔrɔ la an ko an bɛ lakana de kɔ an b'an ka autorités kɔ MINUSMA bɛ k'i kɔ don an ka dugu bɛ ka wuli dugu min wulilen don ka taa Banyakara bi a t'a lajɛ maliyɛnw dugu dama min déplacera ka taa Banyakara bi ka taa Banyakara dugu fa wallahi t'a lajɛ kunu le 5 août min kɛra Bɔjɔ maɲumantɔ ko dan de don
bojo dugutigi ala ka hinala ale de willa ka taga Bandiagara semaine temeni ka fɔ ko bojo bena attaquer o kama u nana kana damina ale fɔlɔ la Jadisu depuis kunu 16h Jadisu nana dugu encercler bojo à 15 km de Bandiagara ka dugu encercler depuis 16h fo bi sɔgɔmada na de Mali autorité sera yi Malien an ala jakoy a fɔra ko an ka taa accord la ni Jadisu ye walasa an bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ o bɛɛ la an ma hɛrɛ sɔrɔ Mali autorité sɔrɔla yan k'a fɔ ko an ka sɔn Jadisu ta ma fɔlɔ ko olu bɛ labɛn na n'u ye labɛn sabati u bɛna an bɔ bolo la wa o bɛɛ la anw n'u tɛ ka kisi a t'a ɲɛfɔ an ɲɛna min bɛ yen wa Maliyɛnw Mali autorité an bɛ mun mɛnna dugubaw kɔnɔ yan ko Niger Guinée Burkina ko ni san kulukulu la bɛɛ bolo b'i kunna an ka Niger ye Bandiagara de an ka Niger ye Koro de an ka Niger ye Bankassi de an ka Niger ye Somadugu de an ka Niger ye Sevare de vraiment dɔ kɛra an tɔɔrɔ la an ɲanina don o don maaw de ni bɛ ka bɔnɛ kunu bɔjɔ u nana dugu encercler ka dugu bɛɛ jeni maa min fagara dɔw b'a la ko maa 10 kɔ dɔw b'a la ko maa 20 kɔ bilan précis t'an bolo mais maaw kɔni ni bɔnɛna ka sababuya kɛ lakanabaliya ye Mali autorité dɔ kɛra dɛ wallahi an Bandiagarakaw an Korokaw an Douanzakaw an ta bɛna k'a la don o don kasi wa o tuma anw ni yɛlɛmakan wa an ma foyi ɲini lakana kɔ san 3 san 4 o lakana tɛ sɔrɔ la ka di an ma vraiment dɔ kɛra o kɔfɛ ne bɛna pays dɔgɔn cadre pays dɔgɔn maabaw ne b'aw interpeller comme n bɛ ka kɛ pays dɔgɔn na kabako dan de don wallahi kabako de don maaw ka sɔrɔ k'u b'u nin di anw ka faso ma ka anw lakana n'o y'an ka danaw ye n'o y'an ka donsow ye bi a ye taa u lajɛ bɛ lahala min na so hali dumuni a ka gɛlɛn jango fɛn wɛrɛ o bɛ se ka mun de kɛ donsow wulila yan k'u jɔ Koro Bankassi Douanza Bandiagara fa kelen ba kelen cɛ kelen an wulila ka don ni ɲɔgɔn cɛ ka maaw cɛ fara a kana sɔn karisa taw kama a kana sɔn karisaw ta ma a kana sɔn karisaw ye an ka taa yan an ka taa tan an ka bɔ tan bi a bɛ cogo di vraiment dɔ kɛra dɛ ko il est trop tard pour bien faire n'a b'o cogoya la ne bɛ cadre interpeller ne bɛ pays dɔgɔn maabaw interpeller vraiment an ka jɛ an ka kan kelen fɔ an ka jɔ juguw ɲɛ yani jamana in ka se a yɛrɛ kɔrɔ ka taa an bɔ bolo la sinon dɔ kɛra dɛ wallahi dɔ kɛra ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kibaruya ye ayiwa an bɛ dugawu kɛ ala ka sebaya di an ka finitigiw ma ka ni banbagati ninnu gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ